Bi alamisa don ye Novembre kalo tile 13 san 2025 Bamakɔ News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sirilenw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ Isa Kawujim n'a kun bɛ kaso la a bɛ san 1 bɔ bi n'ale yɛrɛ minɛna kabini Novembre kalo tile 13 tɛmɛnen san 2024 n'a kun jalakilen don ka a sababuya kɛ ni barolasigi dɔ ye Joliba TV sanfɛ min senfɛ a ye Burkina Faso lagosi ka kɛɲɛ ni maa dɔw tun bɛ fɛ ka fanga dafiri kɛ. Nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ k'ale ye kannabila sɔrɔ bi alamisa don Novembre kalo tile 13 san 2025 ka segin ka taa a ka denbayaw la. Ka kɛɲɛ ni kerecɛn tɔnjɛkulu ka sigi dɔ ye ni o ye CM ye olu y'a yira k'a fɔ k'u ka hiji min bɛ kɛ kita san o san ɲinan ta o bɔra ma ka sababuya kɛ taji sɔrɔbaliya ye. Monsieur Jonas Dambele n'ale ye évêque ye Kayi marabolo kɔnɔna la ani u ka tɔnjɛkulu CM ɲɛmaa don ale ye welewele damakɛ ka ɲɛsin a tɔw bɛɛ lajɛlen ma u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Notre Dame la yaasa ka taa dugawu kɛ ka sanga ni Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni o tun bolodalen don u fɛ u ka hiji in kɔnɔ walasa bɛn ni kelenya ani basigi bɛ se ka nati jamana kɔnɔna na cogoya min na. Novembre kalo tile 18 ka taga bila a 21 na an ka tolanci kɛnɛba kan AES tɔgɔladon bɛna sigi yen nɔ min bɛ tali kɛ baara ani baaradege siraw kan n'o ye entreprenariat ye. U ka nin kɛnɛ in dakun bɛ min kan baara bɛ se ka sɔrɔ yiriwa cogo jumɛn na jamana kɔnɔ a ka ja AES jamanaw kɔnɔ. Nin kɛnɛ in kan AES jamanadenw a tɔnjɛkulu ka fara dugudenw kan ani musotɔnw fo ka taga se an ka jamanaden wɛrɛ minnu bɛ jamana kɔ kan olu bɛɛ bɛna ye nin kɛnɛ in kɔnɔ. Kɛnɛ in kuntigiya dilen don an ka furancɛrɔ fanga ɲɛmaa ma Général d'Armée Assimi Goïta ka d'a kan an bɛ don min na i ko bi ale de ye AES tɔnjɛkulu ɲɛmaaba ye. Mali impôt ɲɛmaaba n'o ye Amadu Jaka Fali ye ale ye sinabila taama kɛ ka taa Bamakɔ impôt ani Kati impôt cakɛyɔrɔ la yaasa ka se ka ɲɔgɔn ye kɛ ni impôt yɛrɛ cakɛsoba baarakɛlaw ye ko ɲɔgɔn ye tun bɛ don kadara min kɔnɔ o de ka se ka taa baarakɛyɔrɔ la timinandiya kosɛbɛ yaasa u ka se ka wari kasabi dɔw fara ɲɔgɔn kan yanni Desanburu kalo tile 31 cɛ san 2025 n'o o wari kasabi bɛ i jɔ sefa wari miliyari 1,387 bɔɲɔgɔnko la ko ni don kɔfɔlen bi dansigili kɛ jamana ka marataw baara la. Ko nin bɛna kɛ sababu ye fana yaasa jamana bɛ se ka i yɛrɛ dɛmɛ ka kɛ ni o sɔrɔta ninnu ye. Ko nin kulu in cɛla i b'a ye k'a fɔ maa minnu tun b'a la o dɔ bɛ tali kɛ Musa Sini Fɔnba la n'ale ye entreprise ba dɔ ɲɛmaa ye Bubakar Darame n'ale ye sigida impôt ɲɛmaa dɔ ye ani ka fara maaba wɛrɛw kan minnu tun bɛ cakɛyɔrɔ in yɛrɛ la. Ka kɛɲɛ ni maramafɛnw sugubulon sigili hokumu kɔnɔna ye an ka jamana kɔnɔ n'o ye BAMEX ye a yirala k'a fɔ Directrice Générale de la Médecine du Sport du Mali k'ale ye sennatamabila kɛ ka se kɛnɛ kɔnɔ kunungo araba n'o bɛnna Novembre kalo tile 12 ma san 2025 Turki jamana baarakɛda 13 bɔɲɔgɔnko tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ yaasa ka se ka u ka kɛlɛkɛminɛnw caman yira n'o bɛ tali kɛ kɛlɛkɛ pankurunw na ani mɔbili blendew jɛkulu dɔw ɲɛna minnu tun welelen don ka bɔ jamana wɛrɛw la. Kunu arabadon Novembre kalo tile 12 san 2025 a yirala k'a fɔ taji mɔbili caman de donna Kidali marabolo kɔnɔna la ni o taji mɔbili bɛ tali kɛ kamiyon 60 bɔɲɔgɔnko la min donna yen mara kɔnɔna na. Ko nin wulikajɔ ninnu kɛra ka sɔrɔ a ma kɛ ni kasara ye min kɛra lafiyaba ye dugudenw ma ala ni an ka sɔrɔdasiw sababu la nin taji ninnu sera ka don Gawo ani Kidali mara la lakana o kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔ Kidali marabolo ɲɛmaa n'o y'a gouverneur ye général de division El Hadji Gamo ale tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka se ka taa dugudenw ani citerne camion ninnu kunbɛn. Nin de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sigi telimanw na aw ni ce aw ka ɲɔgɔn dali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.